OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestations de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. CJT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Ambalma actuel média flebagaw mali kono mali ko kan aw bisimila aka dogokun kibaruya kan ni bakurubaw ye kalanko ani barako geleya olu ye geleya baw ye min be an ka kalandenw ka bi an na ɲɛfɔli ka ye an ka ni dɔgɔkun kibaruya kɔnɔna na juma dɔ don tapula bɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ka caya don min na o bɛ feere kɛrɛnkɛrɛnya la misiridaw la an na walawalali ka ye o kan an ka ni dɔgɔkun kibaruya kɔnɔna na an balima actuel média filɛbagaw aw bisimila ko kura aw ka dɔgɔkun kibaruya sanfɛ i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye bakurubaw la cogoya min na sara min bɛ di kalandenw ma san kɔnɔ n'an ko ma bourse o sɔrɔbaliya joona kalandenw cayalen ɲɔgɔn kan kalansow la o ye gɛlɛyaba ye min bɛ sɔrɔ an ka sanfɛ kalansow la an ka sanfɛ kalanso min bɛ wele ko faculté des sciences économiques et de gestion ale ye misali ye nin kuma in kɔnɔna na bi a kalandenw b'u yɛrɛ ɲininka olu ka sini bɛna kɛ cogo di Aminata Igre Kulibali ale bɛ ɲɛfɔli kan ye o kan ni san laban ninnu na an ka jamana kalanko kɛrɛnkɛrɛnna an ka sanfɛ kalanso kow ŋunuŋunukan cayalen don kosɛbɛ a yirala k'a fɔ k'a gulolen don ko caman na o bɛ ka kɛ sababu ye bi ka kalanden caman saliya f'o bɛ ka fiɲɛ don u ka siniɲɛsigi baaraw la Badalabugu kulu sanfɛ FSEC bɛ lahala gɛlɛmana bi n'a fɔra ko cycle min ye 3 ans de ye mais sisan an bɛ yɔrɔ min la an bɛ fo 5 ans de la an yɛrɛ ma ko foyi de sɔrɔ nin ko in la nin ko in yɛrɛ bɛ k'an kunkolo chauffer a bɛ k'an déranger an t'a dɔn an bɛna kɛ cogo di mais sisan on est obligé an ka to yan pour que an ka kɔnɔ k'an ka diplôme sɔrɔ depuis an ye kalan daminɛ kalan bɛ ka taa a bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni an tɛ k'a fɔ ko kalan tɛ ka ɲɛ dɛ mais an bɛ ka taa mun na ta o de man d'a ye parce que an ka âge bɛ ka taa an bɛ ka kɔrɔbaya ka taa yan yɛrɛ an yɛrɛ ma foyi de faamuya n'a fɔra ko promo 2018 bɛ yan 17 bɛ yan 19 bɛ yan 20 bɛ yan 21 bɛ yan 22 olu bɛ k'u préparer o ko bɛ se ka faamuya cogo di faculté fɛn fɛn bɛ Mali la u bɛɛ bɛ ka avancer ka taa an tɔ yan FSEC la degun tɛ se ka fɔ ka ban kalantabaliya kɛla sababu ye fo kalandenw yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka u ka kalanko cogoyaw la tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ retard la et puis fana ni courage t'i la a ma nɔgɔ quoi o yɛrɛ fanfɛla la fana moyen de déplacement fana o fana b'a la n'a fɔra k'an ye bagi sɔrɔ 2017 halisa an bɛ deuxième de la an dɔgɔninw minnu ye bagi sɔrɔ an kɔfɛ olu dɔw yɛrɛ tilala yɛrɛ an bɛna tila nin na san jumɛn kalan joli bɛ ka caya ni wagati dɔw ta ye ekɔlidenw ye waati dɔw ta bɛ kɛ karamɔgɔw ye ni kalanyɔrɔ tɔw banna kalanden minnu na olu bɛɛ bɛ bisimila FSEC la o de la ɲinɛ san dɔrɔn na FSEC mɔgɔw ye kalanden 15,000 de bisimila u ka kalanyɔrɔ la salle bɛrɛ tɛ yan an bolo yan bon en plus de ça fɛnɛ jama ka ca n'i yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ FSEC tellement jama ka ca place bɛrɛ tɛ yen i n'a fɔ san 2 i b'o de kɛ permanent la san 2 classe 1 san 2 classe 1 donc mais n'a ka licence bɛ d'aw ma san 3 de bɛ k'o kan Isa Ture n'ale bɛ IM na ale y'a yirana k'a fɔ k'olu bɛ k'u seko n'u damayira kɛ nin ko in na si tun bɛ na FSEC la salle kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ ampoule mun b'a dɔw kɔnɔ ampoule 20 ni kɔ de b'a kɔnɔ mais ampoule mun bɛ ka baara kɛ a la a tɛ ampoule 5 bɔ i bɛ taa sɔrɔ vangolo min b'a kɔnɔ dɔw bɛ taa vangolo 40 ni kɔ la mais min bɛ ka baara kɛ a tɛ 10 bɔ mais alhamdoulilahi bi olu bɛɛ falenna olu bɛɛ ka ɲi problème yɛrɛ ye min na AM bɛ k'i cɛsiri o la hali bi o ye anfigo problème parce que n'i y'a ye jama ka ca jama bɛ ca o ye diyagoya de mais pour que jama ka taga tɔw bɛ ka taga ni sira mun ye tɔw bɛ ka taga ni rythme mun ye mɔgɔ tɔ an fana bɛ se ka taga n'o ye cogo min na ni salle dira ma n'an ye salle caman sɔrɔ tɔw bɛ ka taga ni rythme mun ye an bɛ taga n'o ye
min ye administration mɔgɔw ye an ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ walasa an ka se ka ɲɔgɔn ye nka an ma se k'u lasɔrɔ. Mali kalanko cogoyaw tiɲɛnen don bi kosɛbɛ wa an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana tɛ ka foyi kɛ walasa ka nɔbɔ a ko la. A ka kan yɛlɛmali ka don Mali kalanko cogoyaw la. Bɔgɔni bɛ dun kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ maa dɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso kɔnɔmaw hali n'a sɔrɔ kɔlɔlɔba b'a dunni na dɔw y'a yira k'a fɔ a bɛ kɔngɔ boli la dɔw yɛrɛ bolo fura don wa dɔw yɛrɛ b'a ta ten dɔrɔn diɲɛ kama. Nana Kadija Kone ale ye ɲinini kɛ nin kan an ka jɛn an ka sɔrɔlenw lajɛ. Farafina tile bi yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔ mɔgɔ caman de bɛ bɔgɔni dun cɛ fara muso kan bɛɛ b'a dun a nege kama. Ni bɔgɔni ye suguya fila ye jɛma ani bilenma a kumuneni walima a jenini fa b'a kɔnɔ i n'a fɔ Mali fantɔw bɔgɔni ma ka di a dunbagaw ye kosɛbɛ. Bɔgɔni dunko la bɛɛ b'a sagonata de sugandi. Denba ɲuman bɛ dɔɔni fɔ an y'o la. Bɔgɔni ye sugu fila de Abidjan ni Mali bɔ Mali ta de bɔ Segu o bɔ Segu Buajɛ a bɔgɔni ka bɔgɔni ye duruduru ye nafa min bɛ bɔgɔni na a bɛ tigɛ yiran a bɛ kurukuru furakɛ a bɛ ka matiyasi fɛnɛ kɛ fɛn kɔnɔ salon kɔnɔ u b'a ka ɲɛda dilan salon na o bɛ bɔgɔni nafa dɔ ye a nafa filanan n'a nege wulila f'i ka wuli k'a ɲini i b'a hali ni ma caman i bɛ dɔɔnin dun a la a bɛ i nege da Mali ta ye 1000 o bɔrɔ ye 1000 ye Abidjan ye 5000. Bɔgɔni ma ka di musolakaw ye kosɛbɛ an falakaw b'u hakilinata di. Bon ne yɛrɛ bolo bɔgɔni a nafa ka dɔgɔ i n'a fɔ a nafa ka bon parce que u b'a fɔ an ye cogo min na ne yɛrɛ bɛ minnu ye ka utiliser ka caya o ye muso kɔnɔmaw ye k'a bɛ daji jɔ ya sunal dɔw b'a fɔ ko bɔgɔni bɛ so jɔ mɔgɔw kɔnɔ bon nafa wɛrɛ bɛ bɔgɔni na min t'a dunni a mugu mana bɔ a bɛ se ka kɛ ka tiga dilan bon fɛn caman ba a bɛ kɛ k'olu dilan ya bɔgɔni kɔni a nafa ka bon mais a utiliser ba o fana man ɲi. Mariam n'ale y'a dunbaga kɔrɔ dɔ ye b'a yira na k'a fɔ ko bɔgɔni kɔlɔlɔ tan tɛ ani a bɛ welewele da kan kɛ ka ɲɛsin a dunbagaw bɛɛ ma. Ne yɛrɛ la bɔgɔni man ɲi bɔgɔni bɛ kɛ sababu ye ka muso ka den wolonugu ka muso ka denko jɔ pewu a tila ka kɛ sababu ye ka den min b'a yɛrɛ kɔnɔ k'o fana faga. Ne bɛ se k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bɔgɔni dun bɛɛ ka bɔgɔni dun dabila tiɲɛ yɛrɛ la bɔgɔni man ɲi. Bɔgɔni yɛrɛ de man ɲi muso ma. Feerekɛla caman de y'a yira k'a fɔ ko bɔgɔni kanunen don mɔgɔ caman de fɛ Mali kɔnɔ. Ne bɛ feere kɛ ne ye bɔgɔni feere d'a ma a bɛ san 10 mɔgɔ caman bɛ nin san dɛ cɛw b'a san musow b'a san dɔ b'a k'u ɲɛda la a bɛ bitɔn ba dɔ b'a kɛ sɛbɛnnikɛla fana ye wagati bɛɛ n'i y'a wagati min sɔrɔ i tɛna san su t'a la tile t'a la f'i k'i wuli dɔ b'a san dɔrɔmɛ 2 bɛ san 5 10 20 kɔda kɔni ye 20 ye dɔw b'a ko jɛba bɛ furudimi fana furakɛ u b'a daji n'i y'a daji i b'a ji min k'a ɲaga bɔ k'a bɛ furudimi furakɛ dɔw fana b'a san k'a k'o ye gɛlɛya b'a la gɛlɛya t'a la parce que caman b'a suɲɛ n'a suɲɛta cayara dɔ wari sɔrɔ a la dɛ. Mɔgɔ dɔw tɛ se ka fosi kɛ n'u ma bɔgɔni dun janko muso kɔnɔmaw. Nin bɔgɔni feere in bɛ kɛ sababu ye ka wari ladon a feerebagaw kunna kosɛbɛ. Hakilina jiginna bɛɛ b'a dɔn ko bɔgɔni dunni ma ɲi adamaden ka kɛnɛya ma hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ mako caman dilan. An ka jamana dumuni suguyaw ka ca ka sababu kɛ a sigicogo ye olu cɛla takula b'o la n'o ye an ka kɔrɔnyanfan dumuni dɔ ye ale bɛ dun kosɛbɛ an ka faaba kɔnɔna na jumadonya fɛ a bɛ sɔrɔ misiridaw la silamɛw b'a san ka kɛ sarakati ye ka di geribuw ma. Fatumata Darame ale ye ɲinini kɛ an y'o kan an ka jɛn an ka sɔrɔlenw lajɛ. Takula ye dumuni ye min tun sugandi de kosɛbɛ kɔrɔnyanfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Tɔnbukutu a bɛ dilan ni farine ɲɔ walima malo ye a bɛ sɔrɔ misiridaw la ka caya a dilanni bɛ timinandiya ko fɔ ɲɔ bɛ nɔɔni ka bila ka sɔrɔ k'a tigɛ naani duuru k'a nɔrɔ barama na baara in kɔfɛ Fatumata b'a don baara in gɛlɛya la k'a fɔ an ye. Gɛlɛya min b'a la n'i ye barama sigi ta kan n'a chauffera quoi tuma dɔ la barama ju yɛrɛ bɛ pɛrɛn soit n'i y'a sigi n'a sigira fɛn sumalen kan dɔrɔn a ju bɛ pɛrɛn f'i ka barama yɛlɛn ka barama kura dilan ani tasuma bɛ jan kan quoi f'i ka nɔnɔ kɛnɛ de min n'o tɛ a bɛ digi dusukun na kuma caman bɛ barama sara. Caman ma dayirimɛ sɔrɔ nin baara in na Fanta Aidara b'a ka sɔrɔ fɔ an ye tile kɔnɔ. Ne ka ne ni n ka famidenw ni n buramuso an ka fami bɛnna takula baara de ma an bɛ feere kɛ santiri da la an bɛ tali kaburu dɔ wɔrɔ bon mɔgɔw bɛ takula sa sarakati takula min mako b'a la i b'a kɛ o ye ni banni kɛra i b'a ta i bɛ taa nin bannikɛyɔrɔ la takula yɛrɛ bɔ kun ye o ye bon sisan ne b'a fila bɛɛ kɛ an bɛ ɲɔ kɛ an bɛ farini kɛ tile kɔnɔ jumadon yɛrɛ fɛ juma dɔrɔn an bɛ se ka takula bɔ 10,000 10,000 kɔ ne ni n ka fami 10,000 kɔ o ye jumadon ye mais ntɛnɛndon 4,000 5,000
3. walasa takula kana tiɲɛ Fatuma kelen no ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan a b'a da don la k'o fɔ an ye. Sugu tɛ ja dɛ kuma dɔ la sugu tɛ ja i bɛ yala ka sɛgɛn yala la sugu tɛ ja ni takula yɛrɛ sisan yana ka tiɲɛ an b'a mugu bɔ k'a da tile la k'a sin a bɛ se ka kɛ i n'a fɔ basi muguni i bɛ nɔnɔ mugu k'a la mɔgɔw b'a dun an yɛrɛ de b'o dun parce que n'i y'a ko fɔ an b'a feere i ma n'o tɛ an t'o dabɔ feere kama. Takula hakilina ninnu dayirimɛ sɔrɔ hakilina jiginna a sɔnnen don kosɛbɛ jumadonyaw fɛ. Sisan jamana kɔnɔ kibaru a n'a kɔkan kibaru o bɛna lasaw ma teliyala Nana Kadija Kone fɛ an ka jɛn an ka sɔrɔlenw lajɛ. Camancɛ fanga maaw ye laseli kɛ Alamusa tɛmɛnen n'o ye marisi kalo tile 17 san 2022 min kɔnɔ u b'a yira k'a fɔ ko France 24 ale ni RFI ko k'u datugu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen kan an ka jamana n'a lamini na ka sababuya kɛ jalakili ye mɔgɔ faga ko ta fan fɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma o hukumu kelen kɔnɔ camancɛ fanga mɔgɔw ye dansigi Faransi kumalasesoba bɔlɔlɔsiraw ani gafe sɛbɛnta minnu bɛ kunnafoni di ka bɔ RFI ni France 24 ka bolo kan. Tarata don marisi kalo tile 16 san 2022 lajɛ dɔ senfɛ ONAPU n'o sigilen no taji ko kama bɛn'a kan ko taji sɔngɔ bɛna yɛlɛ a feere yɔrɔw bɛɛ la 19 ni buruburu ani 33 ni buruburu de farala tajiw sɔngɔkɔrɔw kan n'o donna bala Alamusa tɛmɛnen. ONAPU mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko ni sɔngɔ yɛlɛ ninnu sirilen no Rusi ni Ukraine ka kɛlɛ la ko nka CEDEAO ni UEMOA ka gɛrɛntɛ min b'an kan o nɔ tɛ. Marisi kalo tile 16 tile 17 san 2022 nin y'a san 42 ye Abdul Karim Kamara ni bɛɛ b'ale wele ko Cabral lajabara ni k'a faga f'a b'a lakana so filanan na min kɛra Musa Tarawele ka fanga kɔnɔ. Cabral tun ye sanfɛ kalanso maaw ka ɲɛmɔgɔ ye min tun bɛ kalandenw ka laɲiniw lase ɲɛmɔgɔw ma bɛɛ fanga kɔnɔ. San o san tasibila bɛ k'a ye marisi kalo tile 17 f'a b'a sigida 4nan na monument dɔ jɔlen don a tɔgɔ la. Algérie kamana gannen no bi ka d'a kan Américains ni Européens ka laɲini ye ka dɔ fara olu ka gazi dita kan. Nga Algérie fana balilen do o baara in na ka sabu kɛ Rusi jamana ye. Hakilila jiginna Algérie kelen bɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ Rusi ni Ukraine ka mankan cɛ hali n'o y'a sɔrɔ u ka laɲini tɛ. Algérie jantolen b'a yɛrɛ la nin ko in na kosɛbɛ nga a bɛ ka siran fana ani Rusi cɛ kana gɛlɛya. Ni de kɛla aw tulo garisɛgɛ ye an ka nin dɔgɔkun kibaruya kɛnɛ kan aw ni ce aw ka lamɛnni la aw k'anw bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.